Daga kanya sigi sana ya sawa tanan gushira anfa wati kele kanwa o bela ma jegulu kamo tubala so madaina wati kele fana o banga so madaina kuna funi wala se wati ko fo awe jamana nyama koro Ibrahim Bakar Keita kunungo akasuta lekera akera chien pla kadaka kam fene bo ko na ma ko kan génie militaire sara tashi blackay premier ministre mo keneka kaso katana e sebelen goro ayeka demala ni aduna sebelen goro ayeka dukonna na syria chama kumbe kaka nina ma ayeka ko sabati hakina ujira la Guinée kawe délégation blakana a délégation nyama ba amara kamara ale pana men keneka keneka ngala ka buyama singe Ibrahim Bakar Keita o ay minke la Guinée ani Mali nyonche sani ka to fangala Mali so su ko bi ko ni ma ko be ala tanonai kadaka ku basibe kanale bibina abe kaloke wal makalo flabu yango bo bibinga ni walia ko ntia kame kunu desa Mali jabalanna woye baran ke flayna jabali badangana marani segu kana nyono bala do na ka fo dasra bela jele makunungo kasanga kayere ma horoya oyere ma bulugina faso bide buludara ka fo bina kama kebi tamami ni obene ukasemo ma dondonira ka nyesi Mali ma ani olok mar Christian kaboli chama kuku akadu kaka fanga black kata ba ku atesala jamana ko bakurwa kuna fono reflect abana la fi au maso madaina abana de tarim CV fe la medo dongala ka bikle heredi au nema baliki wala jamana nyama kro Ibrahim Bakar Keita alaga kalfam nala odongo kasito sambi ulonfla ani iworo mi kumbulo dalendo do ay kapaka sutali kanga ke ku abekara kunungo juma atamne na mima uya suta kata Mali re jonjon ani Malika kina ukanga takero na génie militaire kana kata tashi blackay ka tanto akina mbala malko ina udasra bema o fami no ya terwi ana somau misalla adenge Buba Keita o kumana o ukadwire tola ana modindo pepmana o Ibrahim Bakar Keita ay mike hakina mbala udasra achamama Amadou Goïta ni alere poltimo ya alifa yekumata kunungo kaka foli lasi ka do donge Ibrahim Bakar Keita hakilina min kumbala ka nyesi jamana kono duma mi ni wele jara mawi ambala dona ka fo Ibrahim Bakar Keita denge Buba Keita aku ka foli lasi jamana nyamama colonel Assimi Goïta kadaka ko do ketu be ni amake ketu dula gela kumbala be gela kumbe dola katwen beka kunga ala barkala ale fake babba sisiro kuitaina wala kabo fulku mage namu wal manon ke colonel Assimi Goïta ko abe fo fana ko fiti wala ko mi mai o do oye ba ala dona ka fo chama tashi black kunungu jona nyama koroy grand sensibilité de l'ordre national du Mali ade fana mbora ka tashi black kusebe ka atanto ay watim ke jamana nyamala hatinam kumala ayaja kaponia ajatemne Mali konnana ya Ibrahim Bakar Keita ay joro mifa ko apulti mo kadwo mi anyona fa ka ke premier ministre ka ke député ka ka assemblée nyamay kana ke jamana nyamay ka tel la sigide ko ni o pe jatemne bayra ka fo ay joro chamanfa ni fa konnana dagene kaw ka délégation kumbe ale kunana kana hakilna dike ka tashi black ka nyesi Ibrahim Bakar Keita ma ina fo Mamadou Doumbouya uchi kamina unana kana nyapo amara kamala kumbe anyamayala kunungo mamna no nanuka polike Mali surasu sana yele dane bi amewati na konsisa kadaka ambala donya kafo kabiri abe kalo flabonyo bobi o telozuko ko no abe ngadwala kuna fundila bere misro kadaka amben bela kuna fundila dobe kene kambi ami malen be tayroro abe kene ka katenge da akoka o uye kuna fundila fana joro doye ambala donya kafo o tama minu bola ko akara fele ko dai
ufola banyangara ma hakilina jigina domi ni songu balawo kera ka karige ni mawi ni colonel Sadio Camara taraw yoro ko folo la kabiru do kele daduna terusu ka fogana se bima ko banyangara bibina hanni abesa ko ubedu ni tunabi kadaka nyemana da mama kambi banyangara ka fana uye mali la kana bawo deme ko sebe koina kadako sigara yoro ma utara bela jele jira warasa uma munubi ni uluni jadi kala be nyofe u bela jele nyono ba begira la fana ma chama fana u yeredi ka ira ka foku ulup meri belona wala ma me jadi skele la uyerefe ko ngaku unana yeredi ko u sedala tun ni kera banyangara sulasi kemet la bonyongo kadam na wa fora fotu mina kadam de banyangara kata bamba bugu kata wuradu kungo konnana kata murja kata iru ko o belajire monen do bi ka fado ko dire sukani roina bi ay ko ate abe santambo o femino yanga cheta major Umar Jara ayeni fo ko sekinte mali mafumeji mali swasula faso situye femiti bulu yusi ko keketu mena wo ko bidun aflene chefarin bade be malla o yafo amena ko bida atara keneka tulu sifuni itero mina sino ni yoro dona ko fere bela jelebe ka tatte daika wo yemin ken ko la bajangara wo ye kelemo kayo marama fembu bulubi o sika adama detta kabiri kilo tambo yongo ubisuma ka tila wa ko atije wo yo min ke wole kara sobi ka teresu ko yere ka anu ya kosebe teresu yere maboni nyai kadaka do yere tura ni bela jelena do tara ko beta jaga nyinina dugu dowla amala dona ka fo fondile malu so suma tiligala o tara ka ukulile o foni ni klara o satkala amala dona ka pambe watimna comme ça ni garo ko folena o kulenda lo sedu basiru nyangandu alele be banyangana malala ka fala major fu sen gindo kan bela jele be banyangana malala o de la uyafo ko dugu mbi na abe ma ko nyawlena kata gabakuru o ko o bela jele wole kele kumbe ka fa mamna wo tero sude o taro du kulwode kono wa ko apare yo nyini foka tu ye kulwo kono ka bela jele halaki o ro ko folowla segu ko la sada segu taybi bibina kele bolo mbe na ba ko kele bolo maliko wolu ko tanan kelme ka wuli ka jo su bela jelenta ka nyesi tero su ma nyono ko lafiya lendo wala ya ko ni mami madala ni misuma ben nyuno na malala farabu na malala ku ka talaje wal maka telefon tiuma naso ku be chumina chef d'état major Umar Jara de ni la serike alhamdulillah le ka mala ko bimi na mbali sina atola bashi fuite tambi ambele na ko esisa lagine kaw amala dona ka fo wulu fana na balala malila onana sanga fola yuto la ka baramunu ni anga delegation bora yodo onana kana barato cementia ambe wati na komsisa onana kana baramunu buludalendo otonyo womu be malila ku kana bara buluda jona wala sa ku bisika damne tumina sera sabba chamambe kanyesi korwa lagine jamana ma do wo kuri mali do ya kana be badugo fe ni bora ya fulla tabarula ni kata badugo yere ani frontier che o badugo dugu laba ani frontier chete kulu duru bonyongo kan wa ko u bilajele boda e folotun ninu ken boda yo ko mobili kunde bo Bamako kata fo kankan ni sanu fe wa ko o kana da sakelema ka sra u boka chaya ko ali trensa ko do kuma kunde sena ka bo kankan kana badugo fe kata buguni fo kana kunte Burkina Faso ko bilajele kumbulo dalendo o satkala unana ka do baro fana bla 5 ans tuwo msika kenika ni sran daile kanisi lagine kawma lagine kaw fana wi kono jen tuwena min kapsa o ode amala dana ka fo pratina ke la tomba malik na go kiwarola ko ubena hakina wi ani wana cleflina o si ka fo chamankera anana ye o alje ka ka jamana nyama ye la nyini mi fo pratina ke la tomba une africaine ko akatala pe o koni ubena tamani o hakina wi ko ka damna kalutan ani worola ko ode ko ni langini Algérie jamana nyama ye mifo o folena amala dona ka pambe watim na comme 600 ko o kuma de besina wala fatina kele tomba baramu anyama ya wala kanga di mamba be o makisali da jero lo kala kabiri jambi kalo ketan ani nani
o jami kalo kile tan ani naani kumaw de nana lakali kunungo on bala dɔnniya k'a fɔ o y'a sɔrɔ o fɔri yasinbe yadema o dongo ale ye barana wayasi min kɛ ka na mali la y'a ko a tɛmɛna senegal fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ fɔlɔ ni Macky Sall ko Macky Sall ka kuma joona gɛlɛya min bɛ mali kan a k'a bɔ mali kan ka d'a kan ko nin tɛ CEDEAO tɔgɔ duman ye an bɛ waati min na komi sisan n'a tora nin cogo in na ko o ti bɛn o siratigɛ la n'a a dun man ɲɛ k'a fɔ ko farafinna keleya tɔ ma a ɲɛma ka fara Macky Sall la wa ko Macky Sall ka teliya kabiri bi yɛrɛ kunungo juma k'a ka hakilina di a kan a dun a bɛ i n'a fɔ a ye CEDEAO jamana ɲɛma wele joona walasa u ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan a ko bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogo min na bi bi in na lakana ko kɛbɛ bolo min kan tan bi fɛn min n'o ye Force Barkhane olu kɔni ta ye gɛlɛya ye bi Florence Parly ale ye kunnafoni dɔ di o kunnafoni ko a bɛ i n'a fɔ a tɛ nin ko nin kalama tuma min na n'ale tun bɛ a ka député ɲɛkɔrɔla la o dongo a ye kuma caman fɔ ko bi bi in na ko Force Barkhane ani Takuba k'olu bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen na Mali la o ko ni Ala sɔnna ma Ala ni jamana minnu tɛnkunnen bɛ Mali la ko olu ni Force Takuba ale ni Force Barkhane k'u bɛ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de la kunnafonidila dɔ ye ɲininkali k'a la ko nin bɛɛ la yali o ye Faransi kunnafonidilaw yɛrɛ ye Faransi ye minnu ni Faransi ka lasigidenw tɛ kelen ye Mali la ko yali a bɛ nin ko in kalama ka ɲɛ wa ka d'a kan ko Faransi ye san 9 kɛ Mali la armée malienne o ni Russie kɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kalo 2 bi bi in na ko yali i kɔni m'a mɛn k'a fɔ bi kɛra Mali kan dɔ kan bilen walima i kɔni m'a mɛn kabiri sɔngu kɛlɛ kɛra ko mankan wɛrɛ ma bɔ Mali la fo n'a kɛra Mali sɔrɔdasiw bɛ taa bi terroriste kan yɔrɔ min na a ko o jaabi ko n'Ala sɔnna a bɛna tila k'o jaabi kuma tiɲɛna a bolo kosɛbɛ ka d'a kan ale bɛ nin bɛɛ la o ko kalafili min n'o kan ka kɛ Faransi jamana kan a ka ca Ala fɛ ko Emmanuel Macron ale bɛ ko min sɔgɔnɔma don ko bagabagalen don kosɛbɛ ni kalafili na n'a ma kunnaja k'a fɔ de ko a bɛ mandat 2 kɛ caman sigala la fewu k'a fɔ Emmanuel Macron se ka mandat 2 kɛ Burkina Faso bi de fɔlen don ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka a yira Roch-Marc Christian Kabore la ko a dɛsɛra jamana kɔrɔ wa u ye sariya min ta Mali kama ko a tɛ bɛn donc Burkina Faso gouvernement a y'a kɔn ko taama in o kɔni ka laɲini min a kana kɛ fo ka sɛbɛn bɔ a kama ni o ye fɛn min n'o ye hakɛto Wagadugu yɛrɛ maire o de ye sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko taama min n'a bolo dalen don bi samedi ko yamaruya tɛ maa si bolo ka bɔ sigi kelen bɛ k'o lajɛ u bɛna kun cɛ fɛn min na maa kelen si tɛ Ala ye k'a dɔn Kɔrɔwari jamana kan Patrice Assi o y'a boloda k'a fɔ ko terroristes bɛ ka don Kɔrɔwari jamana kan a bɛ donna cogo jumɛn o donna kafɔnɔ fɛ ko bi kɛra kafɔnɔ kan waati tɛmɛn'o la o de la Patrice Assi a tɛmɛna ka taa ɲɛsin o n'u ye tiɲɛ f'a ye ko a bɛ i n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ɲinana kɔrɔnfɛla kɔ yan Kɔrɔwari Nord kɔ olu min filɛ nin ye bi in na ko kafɔnɔ bilama binganni waleya de bɛ yen ko terroriste ko nana don a la sinon ko foyi tɛ yen olu bɛ se ka min lakali hali robinet ji ko o tɛ yen siraba tɛ yen wa ko kafɔnɔ bɛ yɔrɔ min na bi ani sous-préfecture ka kan ko nin bɛɛ la n'a m'o kɛ o kɔni ka Ala deli ye min ye ni o nana na cogo nin na ko o fana ye Ala tanu ye n'Ala sɔnna ma ko n'a ko kɛra kɛcogo la ko o bɛ diya olu ye Antonio Guterres ale ye bɛɛ lajɛlen kunnafoni a y'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ Mali ma ko o bɛɛ ye tiɲɛ ye ko nka fɛn min ni o ye Wagner ko ye ko ni Wagner ko ma kɛ baasiba ye Mali lakanako la ko ale Antonio Guterres n'ale ye diɲɛ seligɛni tɔma ɲɛmaa ye ko ale ma fɛn y'a la n'o nana fɛn kɛ sa min n'o tɛ bɛn aya ko a ka ca Ala fɛ ni min bɛ fɔ o kɔfɛ o na fɔ o kɔfɛ ko nin cogo la tan ka fɔ de ko ale b'a kɛ baasiba ye ko ale tɛna kɛ baasiba ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka waliɲuman ka fɔ ye n'Ala ma ko wɛrɛ k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma sini sigida kunnafoni o kɛnɛ kan o la san'o kɛ dun o ye k'an bɛɛ di aw kan bɛ waati la hakɛto bɛ yen nka salamu Amadu